Bikari Desember kalo tile 3 san 2023 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa communication jabaranin na ni wagati na an bɛ aw ladɔniya ko nin aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka mara cɛmabɔli koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye an ka Bamakɔ district maire ni o ye monsieur Adama Sangare ni a ka cɛdenw bila ka bɔ baara la ka sababuya kɛ ko baara min kalifara u ma ka ɲɛsin mara kɔnɔna ko ma ko u ma se ka olu waleya o dɔ ye min ye mara la saniyali ye k'u tɛ ka se ka o koɲɛw ɲɛnabɔ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na ani fɛn wɛrɛ caman. N'an bɔra yen an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen min ye Général Alaji Gamu ye ale suwantira Conseil des ministres maaw fɛ ka kɛ min ye Kidal gouverneur ye u ye a ɲɛna tɔmɔ ka da a yɛrɛ ka cɛsiri kan don tɛmɛnenw na a ye minnu waleya kɛlɛkɛyɔrɔ la kɔrɔnyan fan fɛ u ye a fɔ ko u b'a dɔn cɔ u y'a bila place min na ko ani o ka kan sabula k'u dalen bɛ a la k'a bɛna seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye basigi o bɛ se ka na Kidal marabolo la cogoya min na wa fana ko min ye jamana ka baarakɛ yɔrɔ minnu bɛ n'olu tun datugunen don k'a bɛna seko ni a damayira bɛɛ kɛ yaasa o baaraw bɛ se ka daminɛ kura ye cogoya min na. Alamisa don Novembre kalo tile 30 san 2023 Narakaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen kɔ ni miniti 30 ye min y'an ka finitigilakaw ye u ye dansigi banbanci wale dɔ la min kun taara ka ɲɛsin u ma ka a ta yenkaw yɛrɛ da u ko min ye banbanci wale maa 15 ko an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ u la ani ko maramafɛn caman fana u sera ka tɛgɛ kɛ olu fana na an bɛ a fɔ ko Ala ka an ka finitigilakaw dɛmɛ halisa u ka nin banbanci wale kɛlɛli la. O b'a nata an ka kɔkan kunnafoniw na Arabadon Novembre kalo tile 29 san 2023 min ye Niger finitigilakaw ye u ye tɛgɛ kɛ banbanci wale tigilamɔgɔ maa 24 na u ka jamana kɔnɔna la kɛlɛkɛyɔrɔ la o tɛmɛnen kɔ min ye maramafɛn min ni an b'a fɔ a ma ko AK-47 u ye o 5 minɛ fo ka taga se mugujugu caman ani fana ɲɛnaminimafɛn bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko drogue u ye o fana caman minɛ fo ka taga se moto 11 ma mobili min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Toyota u ye tɛgɛ kɛ o kelen fana na fo ka taga se wari kasabi min bɛ taa i jɔ $39 murumuru 6 la u ye tɛgɛ kɛ nin bɛɛ la nka min kɛra dusumakasako ye min ye Niger finitigilakaw ye u ka maa 5 o de ye joginna an b'a fɔ ko Ala ka lafiya kɛ u ye Ala k'u kisi a tɔɔrɔ ma. O b'a nata Guinée Bissau kaw fɛ yen u ka finitigilakaw bɔra ka yira diɲɛ mɔgɔ ani u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen na ko jatigɛli wale min kun taara ka ɲɛsin u ma Desembre kalo tile fɔlɔ ko u sera ka se sɔrɔ a ko kan ko alihamudulilayi basigi nana ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka baara la ko nka k'u ka jamana kɔnɔna la bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. O b'an segin ka na an ka Bamaliba kɔnɔna la an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ye Burkinakaw ka minisiri ni ale ye Olivia Aragnanye-Wende Urumba fo ka taga se Nigerkaw ka cɛba Bakari Yahu Sangare u bisimila Bamaliba kɔnɔna la yan nɔ u ye barolasigi kɛ barolasigi min kɔnɔna la u ko u bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ yaasa min ye nin jamana 3 ye cogoya min na u bɛ se ka se sɔrɔ banbanci wale tigilamɔgɔw kan wa ko o dɔrɔn fɛnɛ tɛ État du Sahel bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan yaasa bɛn ni kelenya bɛna u ka jamanaw kɔnɔ cogoya min na banbanci wale bɛ se ka kɛlɛ wa ko u bɛna u seko n'u damayira fɛnɛ kɛ ka hakilinaw sigi sen kan yaasa min ye jago ye o bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama san 11 tɛmɛnen kɔfɛ
an ka finitigilakaw kun tɛ kidalikaw fɛ yen nka ala ni malidenw yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn n'u ka duwawu n'u ka jija an ka finitigilakaw sera ka don kidalikaw fɛ yen novembre kalo tile 14 tɛmɛnen o hukumu de kɔnɔna la a bɛ se k'a fɔ ko kidali kɛra dugu kura ye sabula min ye an ka finitigilakaw ye n'an ko olu ma ko polisiw fo ka taga se garde ani protection civile ma olu seginna ka taa kidali yaasa min ye adamadenw u bɛ se ka u lakana cogoya min na ani u bolofɛnw wa fana min ye u ye gouverneur kura fɛnɛ sɔrɔ ni o ye général Gamu ye ale sisan bɛ taa i jɔ san 58 na an bɛ a fɔ ko ala ka an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka nin baara in na ala k'u lakana ala ka sebaya di u ma ni kɛlɛ in na tarata don novembre kalo tile 28 san 2023 bankasikaw fɛ yen nɔ kari dɔ tun bɛ ka bɔ bankasikaw fɛ yen nɔ min ye bamaci wale tigilamɔgɔw ye u ye tɛgɛ kɛ nin kari in na yenkaw yɛrɛ ka fɔli la u ye a yira ko min ye kari nin ye maaw tun bɛ a kɔnɔ ko bamaci wale tigilamɔgɔw ye u minɛ paru ani sɔngobiya ni ɲɔgɔn cɛla de la u ka sira min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko la route nationale 15 u ye tɛgɛ kɛ kari in na o yɔrɔ la ka sɔrɔ la ka u kunda u kan ka taa n'u ye yɔrɔ la maa yɛrɛ tɛ yɔrɔ min yɔrɔ dɔn ayiwa wele bɛ bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u ka wuli ka u seko n'u damayira kɛ yaasa ni banciwale min bɛ ka ta ka ɲɛsin adamadenw ma bankasikaw fɛ yen nɔ ko dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na ani bamaciwale tigilamɔgɔw taara ni maa minnu ye olu bɛ se ka kɔsegin ka na u ka denbayaw kɔnɔ hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ an b'a fɔ ko ala k'u lakana jumadon novembre kalo tile 24 tɛmɛnen kɛɲɛbakaw fɛ min ye mariam togola ye ni ale ye kɛɲɛba polisi sergent chef ye ni den 4 bɛ a bolo den 4 n'u yɛrɛ la den fitinin dɔ bɛ a la min bɛ sin min ale fatura ale sutara ye a ka sokɔnɔna la nka nin wagati in na fɛn min kɛra a ka fatuli sababu ye o ma se ka dɔn halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka o kundɔ cogoya min na an b'a fɔ ko ala ka hinɛ a la ala ka yenw saya ma ni yan ye a taara ka den minnu to a kɔ ala ka barika don u la ala ko u kanda n'an bɔra ye an bɛ taa gawukaw fɛ yen nɔ n'an sera Gawo tɛntɛn yankare mara la an bɛ taa yen olu ka sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen min ye banbanci wale tigilamɔgɔw ye n'an b'a fɔ olu ma ko GNIM olu taara banbanci wale ta ka olu sɛgɛrɛ wa maa ninnu yɛrɛ ka fɔ la u ye a yira ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko nin ye u siɲɛ filanan de ye ka taa banbanci wale ta ka u sɛgɛrɛ u ka sanubɔyɔrɔ la k'u bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma yaasa u ka u seko n'u damayira kɛ cogoya min na u fana bɛ se ka u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔ ka sɔrɔ banbanci wale tigilamɔgɔw ma degun lase u ma nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an bɛ an ka debilabaaraw kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara la wa aw minnu yɛrɛ sɔgɔlen bɛ an ka jabaraniso la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ko ala kana ni basigi ye halisa an ka jamana kɔnɔna la ala ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka se ka an ka jamana in ka a magoɲɛkow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ala ka se ni fanga di an ka finitigilakaw ma ni ala ma aw ni ne ka jɔnya jɔ an na ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran